alamina wal alhamdulillahi ala bil jurumati wan nuru ambi ala fo ambi ala barakada kayira an flebaw la munu me mali kono ani mali kokan KSTV plus flebaw anga foliba awye jian fambe imana ki jian yoro anga folibi ne Suleiman Jabate bi ansera anga morke bado kaso morke mimbe nay ala don nay ala do ka kira don nama ban ala la nama ban kira la ni kuma jara ne jeliba dabi ne ba fo ngo anwa waljuke ay no sika do ne la ebina mina yoro fo sansa na sika do ne la tro ebina ni na yere ba emamdu ala morke min son demsene nya kono ale fene ko ala ya ale son ale fene tina se ka manifin to fili kono abi barake ni femiye way ala na kirai ala kumi ale bo de fobuna aramadoye qur'ane doranka ni ya soso ibina sora kaso mali be ni kuma jara na jeliba jajiya fambe na ya di mato mina ni ya keti to la nkala ala la ibana fasoro atoy maliki konati bi antamana kana ka dubai ngona ya an yere kontana kosobe parce que anya yi juma we ala ka dumbai ka juma demsenu de bina ke ka yamfa girbu chamamba de ba ka sukono ya che ani muso demsenu ba de ne be ya che maw ani muso a jolendo an jigi yakoro ya abi assalamu alaikum aw so mo be ko de bashi fuiti e be karamo ka soya ajara awyewa adera be ay wa ambe do ke ala ka maligi ma ngoro o ni kalam blon jora kalambulo ne bi ka jo na bana jola awe demsenu ye bela jele ka bo mali ko ka ni mali kono ya anga bo anga na kalange o de kadite bewa ay tegale baden fola be do no mambaye aha ay tamaro ni feumina ani takulawu ani degaw ni ba on nga soya dia do ngodo nga juma ni kengere ni no kadi girebu dewma on ye an bɛ giribu ye parce que an ye karamɔgɔ ka giribu de ala de oke ni ala ye maa min sɔn dɔɔnin na ni ko ti majigi o tigi dɔrɔn ala ti lafiya a b'a mina kelen kelen a bɛ denmisɛnnin fitinin ninnu aw bɛ sira bila u ɲɛ pour que u ka bɔyɔrɔ sɔrɔ awɔ dɔɔni awɔ na anaka demseniya ala de mabaya fe undama ni nyona mancha de ni sororo mancha asorola on fe mali kono ya ambi ala fo ambi ala barakada antunga ala de le miye o nini mali doni mbati banko do de bisa dobina wa ni minna na jia ho ya on fe le bofo jama wire aw kana ke jele baka kuma ire aina ka maliki korobo aka laje wallahi abe aketo amina se karamogo ma amina nyini ngale fla teku karamogo la salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Aya foko maliki konate. Maliki konate. Ala dombado. Wa wili balido. Oh sisa abe kuma no ya amina gere karamogo la karamogo salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karamogo ne ba fe kinyi nga folo yani nga do kuma bela me foli bla ala ye ka foli bla kira ye an bangi baw musokoroba ani chokoroba olu min gala nga sabo nyuma ye ambulu foku barakada bi juma do yan bayna KSTV plus wula ka si imaya maligi ne ya soro folo mo mu bi ka soya yani ne ka do ka so ne demsenu chamamba de ka soya maligi abe kumi an yere be demsenu ye ma abe kumi maligi karamogo mi ni demsenu nkadi de maligi yero demsen dum marali amanogo demseni la doni manogo demseni la famnyali yere demseni fene ki famo manogo me karamogo eti nyugu demseni nunu nawa kuma ma bonga bo karamogo dami bajira ko demsenu ba toro walma ko jama ba toro sab niya takalaje karamogo ni bekanga kungwa ini bekanga do dakili fe ka bo dakili fe o ko ne ga famya ko ina ne ala khaje oderanye karamogo ko demsenu nka ko ta ale toro ne ya soro bita karamogo chaman fe bi dade tuguni soro pour que da yere ka yele ye fole ka do ini karamogo ka nyogo yo fene be problem yi
nka karamɔgɔ in denmisɛnninw yɛrɛ de ko ne yɛrɛ jeliba ɲɛna ko karamɔgɔ yeli olu fɛ ka man gɛlɛn o kama o ye misaliya ye k'a fɔ diɲɛ maa ɲɛna ni nana karamɔgɔ in fɛ yan a yeli tɛ gɛlɛya i bolo ni ala na kira jana n'a ye karamɔgɔ o kɔfɛ ne b'a fɛ k'a dɔn komi ne ye caman ɲininka o ko k'i yɛlɛmana yan ye quartier kura de ye k'i yɛlɛmana yan a ma mɛn nka karamɔgɔ k'i nani bi cɛ k'a kɛra olu ma sababu ɲumanba ye karamɔgɔ dɔ dun bɛ fɛn sɔrɔ a tɛ se ka ɲɛ maa ye karamɔgɔ dalu min bɛ e bolo e bɛ ka ala deli fɛn minnu na ala ye bonya ni tɔgɔ min d'i ma karamɔgɔ mun de la e tɛ k'i yɛrɛ wusu a maninfinw ma. bon alhamdulillah rabbil alamin n'i y'a mɛn ko dɔnnibaga bon dɔnnibaga yɛrɛ nana adamadenw dɛmɛni kama quoi ala y'o fɔ alakira ye sallallahu alaihi wasallam a ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin a ko muhamadu ne ma e ci foyi kama fo n'a kɛla danfɛn bɛɛ ka lafiya jinɛ ni adamaden bɛɛ silamɛ ni kafiri bɛɛ ko kira ma ci foyi kama fo olu ka lafiya o la dɔnnibagaw ka ladege fɛn na ɲuman o de ye muhamadu sallallahu alaihi wasallam an ka kuduwa ye alakira de kisi nɛmɛ b'a kan o la dɔnnibaga ka baara de kan ka kɛ ka buna adamadenw dɛmɛ ka bɔ gɛlɛya ani tɔɔrɔ ni dekun kɔnɔ quoi o la ne y'o fɔ fan bɛɛ ni mali karamɔgɔw ye ne ladege an bɛ gɛlɛya min ni tɔɔrɔ min ni dekun kɔnɔ bilahi ka dɔnnibagaw to anw fɛ a ti kɛ dɔnnibaga ka ca mali la dɛ wa kodɔnna ka ca mali la turabutigi ka ca mali la kuranɛtigi ka ca mali la gindo dɔnbaga caman bi mali la nka an b'a kɛ cogoya min na n'u yɛrɛ ye an ladege ka fayida sanumaw di mɔgɔw ma ka mɔgɔw dɛmɛ ka bɔ tɔɔrɔ ni dekun kɔnɔ ka hinɛ fantanw ni miskinaw ni yatimɛw na wallahi an bɛ don min na i n'a fɔ bi gɛlɛya min ni mɔgɔw bɛ kule la a la mali kɔnɔ o tɛ kɛ a bilen sabula dɔnnibaga nana adamaden lafiyali kama agila kuma in bɛ faamuya o la ne b'a fɔ waati bɛɛ ne ni feerelen don pour que ka bun adamadenw dɛmɛ ka bɔ gɛlɛya ani tɔɔrɔ ni dekun kɔnɔ o la an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn jumadonya don nka i komi furukiyaw bɔla ka ban n'an tɛna kɛ su ye sa an ye o ye an kasankelen don olu ye karamɔgɔya masiri kɛ furukiya ye donc karamɔgɔya tɛ furukiya don ye kɔlɔsiba ta tɛ quoi i y'a faamuya donc o la karamɔgɔya dabɔla de ka baara kɛ ka mɔgɔw lasɔn i ye furukiya don i ye kɔlɔsi ta o mɔgɔw mago foyi t'o la e baara min kɛ mɔgɔw b'o de lajɛ quoi o la n y'a f'i ye i n'a fɔ i ye ɲininka ko est-ce que ko denmisɛnnin ninnu bɛ ne tɔɔrɔ wa ne yɛrɛ ye denmisɛnnin de ye quoi ne ma taa yɔrɔ si donc o la denmisɛnninw ka kuma caman n'u ka mɛsɛgɛ o tɛ se ka ne tɔɔrɔ quoi kuma in bɛ faamuya ne yɛrɛ nana de pour que ka olu dɛmɛ ne yɛrɛ de ye denmisɛnninkuntigi ye quoi kuma in bɛ faamuya o diyara o ye a tɛgɛrɛ bannen fɔ la n'u nana saraka minɛni na donc k'a fɔ ko ne b'a bɔ o tɛ quoi ne b'a bɔ ne yɛrɛ bɛ tila ka dɔ minɛ a la sabula ne yɛrɛ ye denmisɛnnin dɔ ye quoi saraka bɛ bɔ a bɛ di denmisɛnninw de ma ne yɛrɛ ye denmisɛnnin ne b'a bɔ ne yɛrɛ bɛ dɔ minɛ kuma in bɛ faamuya o la an bɛ se ka min fɔ mali karamɔgɔw ye dɔrɔn ani mali dɔnnibagaw ye dɔrɔn n ka kuma bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n b'olu de bilasira quoi sabula olu de tiɲɛni nɔ ka bon an ka jamana kɔnɔ ka tɛmɛ adamaden bɛɛ kan yɔrɔ zon tiɲɛni nɔ ka bon dɛ mɔgɔ fagala tiɲɛni nɔ ka bon dɛ jɛnɛyakɛla tiɲɛni nɔ ka bon kafiri min ko a tɛ ala fɛ o tiɲɛni nɔ ka bon kɔrɔtibuna tiɲɛni nɔ ka bon mais bilahi mali karamɔgɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi u tiɲɛni nɔ ka bon ni nin bɛɛ ye kuma kɔrɔma don quoi ne m'a fɔ a bɛɛ dɛ mais hakilima bɛ kuma faamu bil isharati labibu y'a fɔ hamu an ka telew lajɛ i ka arajow lamɛn kuma jumɛn de bɛ fɔ u la bi karamɔgɔw de kɛlen don ka arajo ninnu bɛɛ ta sunkalo kɔnɔ f'u bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ a nɔfɛ hali n'a arajo kɛla 100,000 u b'a ta mais u b'a ta mun kama ka fantanw nɛgɛ ka yatimɛw ni miskinaw nɛgɛ k'olu ka 100,000 n'u ka 200,000 a n'u ka 1,000 minɛ k'a dun foyi tɛ dilan karamɔgɔ joli joli minnu tɔgɔ tiɲɛna mali la yan dɔnnibaga joli joli minnu tɔgɔ tiɲɛna mali la yan mais an b'a kɛ cogoya min na ne b'o o ladilikan de di u ma o donc ni u ye anw ladege baarakɛnɔw la ani an ka kokɛtaw cogo la bilahi u ti malo i ye min dɔn o lase mɔgɔw ma mais n bɔla ka kuma dɔ f'i ye sisan furukiya tɛ quoi wa kɔlɔsi yɛrɛ tɛ maa caman bɛ furukiya don ka kɔlɔsi ta ka taa arajo la ka kule arajo la k'ale ye dɔnnibaga ye n'i y'a ɲininka a ka fatiya f'i ye bilahi a tɛ aya kelen dɔn a la o caman bɛ mali kɔnɔ yan quoi mais karamɔgɔ min ye maliki kunati ne kalala la de donc ne ka dɔnni ma bɔ yɔrɔ gɛrɛ de a bɔla anw yɛrɛ ka du kɔnɔ quoi ne fa du kɔnɔ n kalala ye de wa ne lamɔna ye de ne ye n ka dɔnni bɛɛ sɔrɔ ye o la ne kan ka buna adamadenw sabu mali karamɔgɔ minnu bɛ kule la olu hinɛ bi ne na bilahi
sabu t'a dɔn ni c'est-à-dire ni b'i ka fɛn dɔn arajo t'a kun wa télé t'a kun o la kabi ala ka ne da ne ti wari don arajo la wa ne ti wari don télé la télé solamɔgɔw de bɛ se ka wuli ka na ne nɔfɛ ya ka ne filmer ka jabla i ka télé kan e yɛrɛ de bɛ se ka bonya sɔrɔ sababu la mais Maliki ti wari d'i ma ko n jabu i ka télé la wa arajo tigi de bɛ se ka wuli ka na ne nɔfɛ karisa nana k'i kumakan ta ka bila n ka arajo la e yɛrɛ de bɛ se ka dɔn o sababu la mais ne ti wuli k'i ka arajo magɛ ka dɔrɔmɛ 1 d'i ma aw nana est-ce que ne yɛrɛ y'aw wele ya ne m'aw wele dɛ wa ne ma dɔrɔmɛ 1 di aw ma mais aw nana yan min kama ala ni aw yɛrɛ de bi o dɔn quoi Mali karamɔgɔw lajɛ kɛ u bɛ fantan hakɛya min tɔnɔ k'olu ka wari dun u b'o o mɔgɔ hakɛya ka mako dilan fantan min ka wari bɛ dun u fɛ o fantan mako tɛ dilan u fɛ mais ni fɛn min y'o ye i t'o dabila wa e de nana mɔgɔw dɛmɛni kama mais n'a kɛla mɔgɔ tɔn ye bɔ ala kɛ kuma in bɛ faamuya o la kuma janti ne bolo n y'a f'i ye ne yɛrɛ ye garibu de ye quoi e yɛrɛ ɲɛ bɛ fini min na ne na fini n'i ko i b'a san a tɛ tɛmɛ 200 kan quoi kurusi min fana bɛ na o bɛ ten mais min dɔn o de sɔngɔ ka gɛlɛ quoi e kuma faamuya fini min la o ma gɛlɛn dɛ wa ne yɛrɛ ka samara da ka nɔgɔ mais ne bɛ min dɔn o de sɔngɔ ka gɛlɛ i y'a faamuya o la an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn an ka baara kɛ kuma caman in nafa foyi t'a la quoi mais aw bila nin yɔrɔ la haza wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh alaikum salam wa ta'ala wa barakatuh a diyara n ye an filɛbaw an tun nana ka na bɔ bi jumadonba in na an ka karamɔgɔ Maliki Konate ye ka yira aw la k'a fɔ morikɛ in ala de y'a sɔn denmisɛnnin don ale ka ko yɛrɛ baji ye denmisɛnninw ye parce que ale yɛrɛ denmisɛnninw ye a bɔra sa k'a fɔ ɲɛna ni kuma diyara da ale yɛrɛ denmisɛnnin kuntigi ye o kama ala bi maa sɔn k'i to denniya la ala bi maa sɔn fana k'i ka sɔrɔ i ye maakɔrɔ ye nka ni ala b'a d'i ma ka ɲa yɛrɛ ala k'a d'i ma denmisɛnninya la o de ka fisa i y'a faamu a y'a yira anw na k'a fɔ ale t'a yɛrɛ wusa maaw ma ni maa minnu mako b'a la i kɛra Mali kɔnɔ i kɛra Mali kɔkan ale tɛ taa télé la dɛ ale tɛ taa radio la nka ni maa min mako b'a la n'i sera a ma yan i n'a fɔ anw nanen filɛ cogo min na ni ala sɔnna ma i mako bɛ ɲininkali min na n'i y'o k'a la a b'a jaabi ɲuman d'i ma wa k'a ka dayɛlɛnnen don fantanw ye a ka dayɛlɛnnen don yatimɛw ye a ka dayɛlɛnnen don dɛsɛbagatɔw ye wa salamu aleykum ni de tun ye aw garijɛgɛ ye bi jumadoba in na ka da aw ni anw filɛbaw minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan kɛrɛnkɛrɛnnenya la tungarankew an tɛ segin aw ka foli la n'i y'a ye mɛn anw bɛ se ka déplacer ka taa an sagona yɔrɔw la bi ala n'an ka tungarankew sababu an ka foli bɛ aw ye an ka foli bɛ aw ye ala ka segin n'aw ɲuman ye aw taara tunga la fɛn ɲini de la yarabi an bɛ dugawu kɛ ala ka segin n'aw ɲuman ye karamɔgɔ in b'an bolo kɔrɔ yan ni ala sɔnna ma a ko mana kɛ min ye aw k'a lajigi dɔrɔn a y'a kɔrɔbɔ yɛrɛ de a k'a lajɛ ni ala sɔnna ma aw tɛna fɔ aw jigi kɔ wa salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu merci